إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وأقيموا وجوهكم للدين حنفاء متمسكين بالفطرة التي فطر الناس عليها، وهي طهارة الباطن والظاهر. فأما طهارة الباطن فهي بتطهير القلب من الإشراك وخلاص العبادة لله وحده والقيام بالأعمال الصالحات. وأما طهارة الظاهر فمنها ما في صحيح مسلم أن عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة أشهر من الفطرة، قص الشارب وإنفاء اللحية وانتساق الماء والشواك وقص الأجافير وقصل المرازين وقصل البرازين وحلق اللعنة ونتف الإبت وانتقاص الماء يعني الاستنزاء. قال الراوي: نسيت أسرة إلا أن تكون مدمنة. أنبياء لتنو أنبياء يا فدلي أنبياء نيني على في أكانكشي كباني ركون تورو منانك بارا جغو نيالي جومين كندا ودي كندا بغاي نيالي جومين فيلي كندا بغاتي سرولا. أنبياء سيريا ما شيتي مني باتو تيلا مكا كاني على كلم بيوتي جوني وانتي على لا. ambe soriya muhammadu alaka jondo alaka chirendo kisini nema bakana ka dunkana ka shebo alaku kisi min kacha kosobe no temina ka boye mu'minu ay siralanye masamin korota lendo aka duskun kalashi kawu jodina ye dina min jengena kabo galon dina bema aka minalike ni danchogo ye ani sunna ye dan cogo munu ni ala ya hada maden da uka o dan cogo nyuma ye munye o yede hada maden ka konona ka senaya ani ka ika kene mala senaya ni ye dan cogo yale hada maden da uka iki ka konoya senaya ki ka kene mala senaya konona senaya le ye munye ika dusuku senaya kabo fulankafoyama ka dusukun seneya k'i ka batow be kalasi ala kelen pewu ye ani ka joni baara ɲumanw kɛli ye. nin ye kɔnɔna seneyali ye. min ye kɛnɛmala seneyali a be do kɔnɔ hadisa min nana hadisa sahalen kɔnɔ min ye sahih muslim. hadisa nana kɔnɔ hadisa in bora an ba aishatu da ya lakali ako ciden ko tambe ko uludi hada maden dan cogo beta de alai hada maden da oka de ulu ye sunna de ulu nyininen do hada maden fe ko ke kota yi aya foloke munye qassu sarbi nin koroshi ce nin koroshi borela ika nin koroshi ika tige ika boy waya hada maden dan cogo nyuma de abe hada maden seneya ika kene mala ba seneya parce que nin koroshi mfule na chayara fe munum bobol nin kono ibe dulo ala
n'u dilola ala o bɛ kɛ nɔgɔ de a kɔnɔ n'i bɛ min a bɛ se ka don i ka miji kɔnɔ n'i bɛ dumuni kɛ a bɛ se ka don i ka dumuni la nɔgɔ de don silamɛya sariya ka a ko a ka bɔ ye a nana Abi Hurairata ka hadisa la ciden ko jujju sawariban wafiru warriqu liha jujju sawariban warriqu liha wa khaliful majusa ciden ko ninkoro shi ko aya tige na cogo dɔ la hafu sawariban aye ninkoro shi aya boye pew donc nin ye silamɛya dancogo ɲuman dɔ ye ani ciden ka bilasirali dɔ ani ciden ka sunna dɔ ye nin ye ninkoro shi a ka tigɛ ka bɔ ye filanan wa infa'ul lihiyati ani bombosi yafa ka kɛ bombosi ma a ka to ye pewu bombosi ka bila a ka to ye maga kana k'a la o ye hadamaden cɛ ka dan cogo ɲuman de ye ala ye bombosi de kɛ ka cɛ ni muso bɔ ɲɔgɔn na n'a ye ani bombosi bɛ cɛ ka cɛya dafali de yira o de y'a to dɔɔninkɛbaw ko i m'a ye ni hadamaden bɛ denmisɛnniya la wagati min i ka fanga ma dafa bombosi tɛ ye i la mais ni commencera i bɛ fanga sɔrɔ fanga bɛ ka dafa ka taa bombosi bɛ bɔ i la bombosi yɛrɛ cɛ masiri de ani ka cɛw ni musow bɔ ɲɔgɔn na hadisa 5 ɲɔgɔnna nana ciden ye ɲamari kan kɛ bombosi ka bila si ni si ka fɔ cogo tɛ kelen ye o hadisa ye iriwaye 5 ye mun ye hadisa dɔ la ciden ko awfu liha a ye yafa bombosi ma ni nana na cogo dɔ la awfu liha a ye bombosi bila a ka dafa nin ye nacogo 2nan ye nacogo 3nan arruqu liha a ye bombosi bila a ka janya nacogo 4nan arruzu liha a ye bombosi a y'a to ye a ye makɔnɔni k'a ye k'a to ye o ye nacogo 4nan ye nacogo 5nan wafiru liha a ye bombosi bila a ka caya nin bɛ nana hadisaw kɔnɔ min b'a yira ko maga tɛ kɛ bombosi la bombosi bɛ tɛwɛ de maga tɛ k'a la a tɛ di fɛn tɛ tigɛ ka bɔ a la ni hadisa iriwaye 5 min filɛ nin ye ni nacogo 5 min filɛ nin ye kelen kelen b'a a yira de a ka to ye de bombosi hari kuranna o de b'a kɔnɔ haruna qala ya buna umma la ta'khudh bilihiyati wala birash harna ko musa ma ko mba denke kanin mina nin bombosi ye kanin mina nin kunsigi ye nabi ɲuman na ɲuman tɛmɛna mɔgɔ ɲuman tɛmɛna a bɛ bombosi tigi de kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam kassul lihiya ciden tun ye mɔgɔ ya ka bombosi tun ka ca kosɛbɛ bombosi caman tigi de tun ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam hadisa min bɛna min ye ko abdullahi ibn umara ko n'a taara hiju la ubɛ alumura a b'a ka bombosi tigɛ nin ye abdullahi ibn umara yɛrɛ ka yɛrɛ jija de ani sɛbɛw tɔw ma bɛn nin na a ka kɛwale min fili nin ye fana ani ciden ka risa sahalen tɛ ɲɔgɔn ta depuis abdullahi ibn umar tun ta kɛ wagati bɛɛ ko n'a taara alumura la de n'a taara hiju la o yɛrɛ a tɛ bombosi bɛɛ tigɛ dɛ a b'a bolo de fa bombosi la ni to min tora bolo fa in kɔfɛ a b'o tigɛ donc o ni e ka bombosi tigɛ cogo tɛ kelen ye o ni e ka bombosi din cogo tɛ kelen ye et puis delila tɛ se ka kɛ ni abdullahi ibn umaru ka kuma ye ka ciden ka kuma to ye donc bombosi maga tɛ k'a la foyi tɛ tigɛ ka bɔ a la hali dɔnnikɛba minnu ko fɛn bɛ tigɛ ka bɔ a la u bɛ nakataw kɔnɔ foyi tɛ tigɛ ka bɔ bombosi la i b'a to a cogo de la bombosi di haramu do silamɛya sariya la majahabi 4 bɛ bɛnnen ba kan ko bombosi dili ye haramu de junubu de do haramu de do wajibi bombosi ka bila bombosi dili ye haramu de majahabi tigi bɛ bɛnna o kan ko bombosi di ye haramu ye et puis bombosi di mun y'a kɛ haramu ye parce que hadisa dɔ la Abi Hurairata ka hadisa ciden ko khaliful majusa ko ye majusiyaw fɔ ko ɲɔgɔnya
majusiyaw de be bombo siddi hadisa na cogo do Abdallah ibn Umar ka hadisa khaliful mushrikina ko ay mushriku fonko nyonya mushriku de be bombo siddi akana ka bombo siddi donc ni mo min be bombo siddi bilala ciden ka sosolila ciden ko ka bilade ya fakke kamade an ka janyade ni e ya di iye ciden soso kele bombo siddi la kafiri la degela de ye fula parce que ciden ko ay mushriku fonko nyonya ay majusiya fonko nyonya ni e yi bombo siddi iye mushriku la dege iye majusiya la dege ni nye fulare sabana bombo sidila uko aibe muso bonko nyogonya de ye mo min ni bombo site yala aba di ka boy iye muso de bonko nyogonya ciden fana ko lana Allahu almutasabbihina min rijal bin nisa ciden ko ce munumbu yere bonko nyogonya muso wala ku dangalende do donc bombo sidi muso la dege bala bombo site muso de la ce kana ke ko bombo site ye ela muso la dege de do ewa bombo sidi ibe do alaka dali yele malila ni mo min kam masini debe e bolo duguje ibi ka bolo ki ka bombo la de folo ni e ewa shimi nye dro ina tige ka boy bombo site ye ela ala yike bombo sitigi fana ye miate ye ela eye alaka dan chugo yele mabagade alaka dali yele mabagade eye parce que ala iya yira ala ko fo bombo si de kaye nela mi ateye nela yi alaka dali yele ma donc cide nyamari kan fulana ninde akoy ya fakka ke bombo si kana tige ka boy aka bilade minye sabana washiwaku ani gese dan chogo nyuma de gese ciden ka sunna de gese ciden ko lawla ni asqala ummati la maratu biswaki ma kulli udui wa fi riwayati ma kulli sala ciden ko na tunte gele ale kam manton ka tumbu nya mariani uku da gese salliji ka gese do da kono ka gese ube salli ku da gese donc gese fana hada maden ka gese ka ki bolo bi da gese naye ciden ka sunna do hada maden ka dan chogo nyumando gese abe gele kai ka ke wakati dama dawla wakati folo ni da kasa yele mana imena imami ube imena ima dumuni ke ube ka kuma chaya ube ka makuni chaya ube ye fendo du kasa be minna da kasa yele mana ida gese libe gele ya kan yorola afulana ni bena salijita ibi da gese asabana ni bena salibe gese ki da gese anani na nibe do ika sokono amba ya situ nyenin kara ko ni ciden don na ka sokono baka bara fulo beke jumaye ako ka da gese ako ni ciden don na aka bara fulo beke de ka gese ta ka da gese ni don ni ka sokono ani fana ni kisino yara ni wulila kabo sinola ida gese ani ni ba fe kana jikiru ko be ba fe kana qur'ana kala ibi da gese donc a ñini ni fe ni yoro damadon nya da geseli be gele ka ni yoro damadon la da geseli fulin nafa bala an bay situ ka hadisa be akwa shiwaku mataharatu li fammi wa maradatu li rabbi ako da geseli be ke sababu ka da seneya ko akadi alaye abe da seneya akadi alaye donc ninde sabanay nani na oyisi sahul may ani ni be sallijita jif sama kadoy nun kono ka finye kabo o fana be ke sababu e nugo munum be nun kono abe bo adoye munye ciden ko waqasun al ajafir ani ki ka soni utige ni be che ka be musoka kani ka soni bila uka janya i soni ikato kutige hada maden ka dan chogo nyuma de ciden ka sunna de do sallallahu alaihi wasallam ani waqasul barazim ibolon koni tugu yoro nunu sanfela ikato ka uluko parce que ne hada maden be no yoro la no be sheka do ukono bolon koni tugu yoro sanfela ikato ka ulu fana ko ode qasil barajim wa nafsil ibiti ani bara minye kaman koroshiu ikulu bukoti hada maden ka dan chogo nyuma de do ciden ka sunna de do ika
kaman koroshi iku bogote ni mo min be sha bogote li la iba bogote ni mo min te sha bogote li nkoro iba di ka boye parce que ni shi chayara o yoro fanala no de be ke abe kasa jugu de kriye kasa jugu de be boye wodi ato silamiya sariya ko katige ka boye ika bogote ka boye ni min ni te se bogote li la donc adi ka boye min yi kaman koroshi wa haligul anati ani minye barakoroshi ube hada madenye fela ube musonye fela shi munum be boa kerefe chiden ko lu fana kaddi parce que no olo fana chayara ye shi chayara ye no be do akono bena ni toro do ye hada madem mani banaw silamiya sariya ko o fana kaddi ka boy ani juman wore wa intiqasul mai wa munye ni tara nyege na kiyere seneya kabo bana kutama yani alistinja ninde konontonai iko fanake tannaye munye minye hadisa ma fulanye minye mushabu akwale nyina na tanna ko komme obeke da muguride illan takuna madimanata tanna imbeke da muguride iki da muguri ni be salijita no munum be da kono ulu fana kabo bon nintan de be ambay shetuka hadisa kuna yemi mafula kabo chide mbolo shehi muslimu kono hadisa wurena na Abu Hurairah bolo ale ko chide ko alfitratu qamus alqitanu wal istihdad wa taqlim al ajafir wa naftif al ibti wa haliq al ahna ni nduru be Abu Hurairah ka hadisa kono me duru min be Abu Hurairah ka hadisa kono amma ko be jumama na mafo alqitan bolokoli ni oye chiden ka tasira de oye hada maden ka dancho nyuma de min nyinyi bolokoli ye cheta oye wajibiye ka che ko shigin nege koro che ka shigin nege koro oye wajibi de me muso tawte wajibi oye sunnaye oye fen kanunay me cheta ay wajibi de بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أقتل لنا في قش الشارب والتقليم لأجافير ونتف الإبت وحلق الآنة أن لن تترك أكثر من 40 بل ما أن يمن فتح minye soni tigeli ani ninkoroshi tigeli ani ewa barakoroshi ani kamankoroshi Anas ibn Malik ka hadisa nana ko chide nye wakati doke nunun tigeli o wakati kana teme abara fo aka suru yu tige ako chide nye wakati kanye ninkoroshi tigeli la ani soni tigeli la ani kamankoroshi tigeli ani barakoroshi dili ku ukana teme tilebi nanika mana tilebi nani duguma ibeshe ka fenkare dogo ku ibeshe ka ke ube ni e yere ya do shin nunun bora doru cha yere ibeshe ku di me chide nya dati de ke ni ameni na umeni la chogo akana teme tilebi nani ka ni umeni la chogo ukana teme tilebi nani konika tilebi nani kana teme nimi ka sonu tige tilebi nani kana tige teme ika kamankuro sila nima tige tilebina ni kana teme innin koroshila nima tige tilebina ni kana teme barakoroshila nima dikaboy a wakati furanse jam dati jam min bala chide nya danke tilebina ni de o kana teme abara nima ke قال تعالى فاقيم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه واقيموا الصلاة
ولا تكونوا من المشركين من الذين فرغوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون بل من دل بيرمي قرآن آية كنو ألا ديكو فاقيم وجهك للدين حنيفا أكوي كي يرجو كي يرتلي ألا كدين من جننا كبو قالون دين بما للدين حنيفا التي فتر الناس عليها دينا مني علي هذا مدون داكا دينا مني علي هذا مدون داكا يرجو إكي يرتلي ودينك التي فتر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم أو ألاكو ألاك الدنشغو مغشيكا نو يلما موكنا ألاك الدنفو يلما ألا يدين بلا سرياكا بلا چغمي مغشيكا نو يلما ألا يكا الدنفو ندا كوكا جغني سريا منو يعني دينا منو مغشيكا نو يلما ألاكو دي دينا تيرلني كومي مغشا منتارو كافوني سريا نين جغو منو فليكا دي silamauma ka baara kɛ ni ulu ye ulu de ye diina tirelen ye mais caman tɛ ulu de do o de y'a to caman bɛ taa kafiru ladege u ka kow la walakin aksara nasi la yalamun munibina ilayhi wattaquhu awa aka yɛrɛ sɛgɛ ka taa ala ma a ye sira ala ɲɛ wattaqu a ye sira ala ɲɛ wa aqimu salata a ka salli nata cogo la wala takunu min almushrikin ala ko a kana kɛ komi mushriku a kana kɛ mushriku ye dɛ wa fule ka fo ciden ka hadisa kono Abdullah ibn Umar ya la kalanye ako afu sawariban wafiru liha qaliful mushrikina kwa ya kannun kurshi utige aka ya fa bombo shima ka bila ka chaya aka mushriku fonko nyogonya wa aya kuna lako wala takunu min al mushrikin akwa kana ke komi mushriku de من الذين فرغوا دينهم وكانوا شيعا مشركوا يمغو جمعيه ولو ديو كدين فرفرا كجما كلو كل حزب بما لديهم فارحون جما كلو بي ابي غالو من كالني سونجالنا اتاي كلن كله بافو لرتade yeciyai abin ni sonjana e kasurun galondo donc ala ko mu'minu kana ke ko mulu nyogo silamo kana ke ko mulu nyogo silamu eka adabu ika jogo ni alaka ewa sariya jogo da ni cide nye munu fu iye ala yode fo qur'ana kono wama kana lil mu'min wala mu'minati idha khada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratun min amrihim ala ko ateddaga mu'mini cemaye ateddaga mu'minu musomaye ni ala na ka cide nye kiri min tige ka ke jogo mi kam nyamaru kam mindi ateddaga au kan nindi ngako la ka suganti ko ola ni ala ko mi ayeto ko ni ciiden ko mi ayeto ko ako ladege akodeta wama atakum rasulu fagujuhu ma nahakum an fantahu ciiden yin min dama sariya la ya mina tiyen ya bali min na ya toy ni islamu ba soro uba fe ka fara nyugon ka fanga soro de fu kattu ala tade ko kattu ciiden ta ko nan tugura ala kan yamar kanko an tugura ciiden kan yamar kanko ala yam fatanya ka bo munu na nyu toy ciiden yam fatanya ka bo munu nya an nyu toy ambe fara nyugon ka ambe barka soro dinya kafiri be ba yire nyini me tanke islamu maka o chogola mbalimo ka qur'ana ka sariya uta ko barake nu me ciiden ka sariya na ka sunnata ka barake nu ye foy tu sir ni fitinate wari ya to ala ko qur'ana kono fali yahzari alladhina yughalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum azabu alim ala ko mo ko yere ko lo shide mo munum be ciiden kan nyamaru ko fonko nyogonya ala ko ku jantu yere la de ku yere ko lo si depuis ko janya na mo yakono fitna kan usro o fitna ye munye ku dusukun jenge kamuna faqiya bulu dusukun kono anika ewa fitina wala shuma sécurité baliya jamana benoni hada madum benoni mogo be nyogon jugu yaw be nyogon kono ya wute se ka fara nyogon ka fana ni ye jiya fitina wude ala ko mogo ku yere koloside munum be ciden fonko nyogonya akanya mar kauna ku yere kolosi jiya kono ala kana fitina la shuma ube yomal qiyamah do akan ala kana la jabal la shuma la jaba min bo la dimi donc namba fi an kala fi an kanyana ma yakono ciden ka tasiraw de kanyini an ka barake nuye no sino hada madum be lafiya nyini yoro ni ciden ka nyamaru ka batolite ni qur'ana ka sariyawte ni qur'ana ka adabute ni ciden ka sunna ka adabute ni hada madum yen lafiya nyini yoro atesoro
lafiya be soro ala tuguli de la katugu ala ta ko lafiya be soro katugu ciden ta de ko awa ulu de be mogo fara ɲɔgɔn kan fana de foyi tɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ni ala ta tɛ foyi tɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ni ciden ta tɛ sallallahu alaihi wa sallam mantonw fɔlɔ n'i y'a ye u ye diɲɛ mara u sera bɛɛ ma u sera diɲɛ ka kafiri bɛɛ ma u bɛnna ala ta in de kan u bɛnna ciden ka sunna in de kan u ma fɛn bila ninnu fura de ɲɛ o de y'a to u ye diɲɛ bɛɛ mara mais mun y'a to mantonw laban u bɛ dɔgɔyama la u bɛ gɛrɛntɛ la hali u yɛrɛ ta t'u yɛrɛ ye u ye ala ta de bila ka sunna bila o kɔfɛ olu b'a ɲini fana ko silamɛw ka bɛn o kan silama tɛ se ka fanga sɔrɔ o kan fanga bɛ sɔrɔ silamɛya ka adabu de kɔnɔ fanga bɛ sɔrɔ ciden ka batoli de la walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin almunafiqina la ya'lamun ala ko ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔta ɲini kɔrɔta bɛ ɲini ala kɔrɔta bɛ sɔrɔ ala ka bato de la kɔrɔta bɛ sɔrɔ ciden ka batoli de la kɔrɔta bɛ sɔrɔ de mumini ɲumanw farala ɲɔgɔn kan ka minnu kɛ adabu ni sira ni sariya ye ka fara ɲɔgɔn kan o la k'o kɛ ala ko kɔrɔta bɛ sɔrɔ o de la mais a ko munafagu t'o dɔn dɛ munafagu ɲana diɲɛ ko kura minnu ɲana n'an ma don olu de la k'an yɛrɛ kari olu de la an tɛ se ka fanga sɔrɔ la fanga bɛ sɔrɔ ni ala bato de fanga bɛ sɔrɔ ni ciden batoli de fanga bɛ sɔrɔ de sahibaw tabinaw ni mumini ɲumanw farala ɲɔgɔn kan ka minnu kɛ sira ye fanga bɛ sɔrɔ olu de tugu ɲɔgɔnyali la an bɛ ala deli ala ko nɔgɔya jamana in ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين